Auni nyangma Mali kono ani Mali kɔ kan an b'a fɔ aw bisimila Korola TV kan. Aw ka bi kunnafoniya bakurubaw filɛ. Mali kɔnɔ an ka faamaw ye cɛsiri kɛ bi samedi juillet kalo tile 4 san 2026. An bɛna dɔɔni fɔ o la. Ni an bɔra yen nɔ, an bɛna se Sahel jamana 3 ma n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger. Ni an bɔra yen nɔ, an bɛna se États-Unis jamana ma n'olu kun ka indépendance ye bi. An bɛna dɔ fɔ o la. Ni an bɔra yen nɔ, an bɛna se Coupe du Monde 2026 ma. Aujourd'hui, nous mettons en lumière une entreprise sérieuse, dynamique et engagée au service de la population. An bɛna daminɛ ni an ka faamaw ka cɛsiri ye bi samedi sɔgɔmada joona juillet kalo tile 4 san 2026. Aw ka dɔn ko an ka faamaw ye dankari banbagaci mɔgɔ caman na ka tila k'u bolofɛnw minɛ u la. Ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Ni aw ka dɔn ni Gao, Sevare ani Kɛnyɔrɔba bɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen, État-major général des armées ye kunnafoni di kɛ ko bi attaque ninnu bɛɛ repoussera wa ko a ko talen don ba la yaasa ka sécuriseli kɛ jamana fan bɛɛ la. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ, an bɛna se Sahel jamana ma n'olu ye Mali, Burkina Faso ani Niger ye. Ni jamana ninnu bɛ ka u ka coopération militaire poursuit hali bi walasa ka se ka dangarili kɛ jugu la. Ni an bɔra yen nɔ, an bɛna se États-Unis jamana ma ni ale y'a ka anniversaire de l'indépendance célébrer bi. Aw ka dɔn ko o kɛra ɲɛnajɛba ye États-Unis jamana bolo. Défilé dɔw sɔrɔl'o la ani feu d'artifice olu kun jɛnsɛnnen don jamana fan bɛɛ. N'o ko yɛrɛ organisera États-Unis jamana yɛrɛ fɛ. An b'a kuncɛ ni Coupe du Monde 2026 ye ni ale bɛ ka don phase décisive kɔnɔ ni match laban ninnu ye n'o ye 8e de finale ye. Aw ka dɔn ko équipe minnu qualifiélen don olu bɛna taga quart de finale la. Ni ballontan in lajɛlen don diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na. An ka foli belebeleba bɛ Global Jare Service mɔgɔw ye. Ni ko ko so dilanko ɲuman, soko domaine a kɛra fɛn o fɛn ye i ko Global Jare Service. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. A y'aw sɔgɔlen to Korola TV la yaasa kunnafoniya kana se ka tɛmɛ aw kan.